foli ni wala ɲuman dɔn dafalen o bɛ débat face à face religieux kulu jamakulu bɛɛ ye waati ka bɛɛ lajɛlen fo i ka cɛsiri la ani ka wuli ka jɔ ka bɛɛ fo ka bɛn i sigiyɔrɔ ma ani ka kuma ka fɔ k'aw n'a balimakɛ ani degedenw bɛɛ ka degeden laban don bamanan matigi Tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Angola ma Luanda k'an kun don ka kɛnɛ karamɔgɔw fo sɛnɛbali ɲinɛbaliw karamɔgɔ bɔ ɲɔgɔnnaw a bɛɛ lajɛlen fo a ka cɛsiri la ani ka wuli ka jɔ. Foli ni wale ɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ an bɛ lamɛnni na an nana se an karamɔgɔ ka mɛnkan dɔ ma n'o ye karamɔgɔ Sedu ye Ameriki karamɔgɔ ka nin mɛnkan ni kamɛtiw an k'an ka nin tɔnɔbɔ dɛ dɔɔni kuma kɔnɔ an k'an ka nin tɔnɔbɔ ka taa kan karamɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko Persiw ni Gɛrɛkiw ka bingali kɔfɛ hali n'i y'a sɔrɔ karamɔgɔ kalama ko taara k'a fɔ ko masa Zulukala nɛni min tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko Gɛrɛki de tun don a ye min da arabuw kan a m'o da Egypte kan koyi tiɲɛ don a y'an ka kalanbulon ci tiɲɛ don a y'an ka dɔnni wurunba nka a ye min da arabuw kan fo arabuw ka ala y'a tɔgɔ bila a ka kuranɛ kɔnɔ m'a dɔn fo karamɔgɔ Sedu kalama ko y'o ye ko Zulukala nɛni min taara tile bɔyɔrɔ la Gɛrɛki de tun don n'a y'o ɲɛɲini k'o dɔn 16 000 n'a y'o ɲini k'o dɔn k'o fara a ka dɔnniya kan a bɛ kumada min yɛrɛ la ne bɛ fɛ an ka jɛ ne ni n degeden ɲɔgɔnw an ka kumada in de tɔnɔbɔ kosɛbɛ karamɔgɔ ko arabu mana bi Egypte kan dɛ nka ko an bɛnbaw kamakaw yɛrɛ de kɔnɔna gannen wulila ka taa arabuw nɔfɛ ka na k'u dɛmɛ hali n'a ma kɛ o kɛcogo la sa an k'a sigi o kan ka bɛn karamɔgɔ ka kumada ma an ka kumada in tɔnɔ karamɔgɔ ko kamakaw de wulila ka taa arabuw nɔfɛ ka na u dɛmɛ nka dugu bɛ jɔnw bolo o bɛ misali bɔ arabuw ka mɔgɔya kɔnɔ est-ce que ale bɛ se k'a fɔ an ɲɛna bi k'a fɔ ko Égyptiens ka sɔn farafin ka kɛ Égypte masakɛ ye bi ka bɛn a ma ko arabuw nana dɛmɛ de la nka u tɛ dugutigi ye wa ko o dɔnni dɔ bɛ karamɔgɔ la a bɛ se ka sɛbɛnni dɔ k'o kan o bɛ se ka kɛ don min na tuma min na ka bɛn cogo min ma wa k'an mago b'o la karamɔgɔ Sedu ka bɔ ka ɲɛfɔli k'an ye o n'an y'a ta fana k'a lajɛ ko ale ka nin kumada in nin bɛ kɛ sababuya yɛrɛ ye ka wolofin tɔ ban arabuw la ka bɛn nin kumada nin de ma bingalikɛla fila don tubabu ni arabu nin yɔrɔ la ko an na tubabuw soya ni arabu ye tubabuw nana bi an kan tubabuw y'an ka jamana kelen min minɛ an na k'u sigi n'u ma sɔn tagali ma Sud-Afrique don nka tubabuw n'u ka ko bɛɛ u ye Sud-Afrique tɔ to wa u ye dugu yɛrɛ tigiya to Sud-Africains bolo bɛɛ ɲɛ b'o la bi an bɛ ka kuma ko de kan min kɛra kunun ne t'o ɲɛjɛ dɔn min bɛ kɛnɛ kan sisan an ka kumaw ka banni arabuw nana dɛmɛ de la nka o kɛra zɛrɛ ni jɛ jatigi fa yiri ye dɛ u y'u to dɛmɛ na fo ka dugu yɛrɛ minɛ dugutigiw la Égypte bɛ ten Tunisie bɛ ten Libi bɛ ten Algérie bɛ ten Maroc bɛ ten ko Mauritanie ta kɔnɔ a kan ka bɔ o kalama o tɛ kuma jan yɛrɛ ye o tɛ tɛmɛ san 300 ni dɔɔni san 400 kan suraka ka se Mauritanie finmanw cɛra ko a nana marasa feere la kɔgɔ feere la k'u to bulonda la ka dugu minɛ dugutigiw la bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛnɛ kan ɲɛ b'a la o tɛ kuranɛ kɔnɔ o tɛ sami na wa ta n'a ye k'o ye kɛnɛkan ko de ye ko karamɔgɔ Sedu bɛ se ka bɔ ka laseli jumɛn k'an ye nin kumakan nin kan karamɔgɔ kana fɔ k'i bɛ arabu sutura cogo ɲini kamɛtiw cɛra sutura cogo tɛ arabu la n'i k'i bɛ u sutura cogo ɲɛɲini a bɛ juguya ni kuranɛ a wo ka ca ka tɛmɛ i ye min bila kan ni arabu welela ka na dɛmɛ u bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔ dugu in kɔnɔ bi dugu in bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔ bi arabu ka dɛmɛ kɛra an ma kɔlɔlɔ ye dɛ o bɛ komi bi
an filɛ gɛlɛya kɔnɔ an ye dɛmɛbaga jɛkulu minnu wele o tuma k'a fɔ ko sini san 200 bi kɔfɛ ko jamana Mali yɛrɛ bɛna minɛ malidenw na k'a kɛ irisiw de ta ye est-ce que ni an y'o dɔn bi an bɛ sɔn irisiw ka si Mali la wa n'an y'o dɔn bi an tun bɛ sɔn faransɛw ka si ye wa nka arabu nana dɛmɛ na dɛmɛ kɛra min ye diɲɛ bɛ ɲɛ b'o la bi dɛ o ma se kuranɛ kɔnɔna ma o ma se i ka yaala ka taa fɔ Amérique ma o ma se i ka kalan kɛ ka bɔ William Pointi bɛɛ de ɲɛ b'o la bi karamɔgɔ arabu tɛ se ka dɛmɛ cogo t'u la awɔ arabuya da ni bi cɛ arabu ma ɲuman de kɛ wolofin ma ayi kana dilan cogo ɲini o la maaya kɔnɔ dilan cogo t'o la an balimakɛ Sila fana bɛ kuma dɔ la an cɛla ko yali ko farafinw tɛ magan wa magan n'a lamini farafinw tora wa ko magan n'a lamini farafinw ka kara a b'a kalama kɔni ko farafin ni arabu donna ɲɔgɔn na ka kɔ tubabu ɲɛ a kɛra sira o sira kan an tɛna boli sira in nɔfɛ ko ale ka Mali kuturuku ta k'a yira an na 1,200,000 et quelques kilomètres carrés 20 millions d'habitants a ka maliyɛn kelen yira min taara Arabi Saoudite ka arabuden de furu ka n'i sigi n'a ye Mali la ko tiɲɛ yɛrɛ la an ni arabu an mɛnna ye ou bien arabu na an mɛnna jɛra furu b'an cɛ kanu b'an cɛ maa minnu bɛ u n'i ka wulu jɛ kolo la e ko k'an n'olu kana jɛ maaya ma an bɛ jɛn cogo min na o de fɔ an ɲɛna minɛ karamɔgɔ Sila ni arabu bɛ miiri dɔɔni ni arabu bɛ taasi dɔɔni ni wolofin hinɛ bɛ arabu la dɔɔni karamɔgɔ Sila i ni bɔkolo cɛ i ni danbe cɛ i ni faso ni bulonda cɛ arabu tun kan ka sɔn ɲina maliyɛn ka 60 miliyari ta ka taa d'u ma u k'a don dulɔ n'u diɲɛko la diɲɛdenw ɲɛ b'a la ni ala ɲɛyɔrɔ min b'a kɛlɛ tɔnɔ na hiji min bɛ ka taa kɛ a bɛ ka wari min don Saudiya ni ala ɲɛyɔrɔ min b'a la sami n'a waata n'a kɔfɛ bɔ i k'o fɔ Kamɛtu an k'o lamɛn anw t'o dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne t'o dɔn e ka bɔ i k'o fɔ karamɔgɔ a tɛ bɔ a ka kuma dɔɔni kan sa a tɛ bɔ a ka kuma dɔɔni kan n'a tɛ k'a ka diinɛ kɔkɔrɔma don ni dɔwɛrɛ ye fɔ nin kuma ninnu tiɲɛ yɛrɛ la an ɲaci ka dɔgɔ nin kulu in kan nin kulu in mɔlɔ ka bon kulu in a mɔlɔ ka bon ma bi Manden dugukolo kan an bɛ lamɛn karamɔgɔ bɛ kɛnɛ kan an bɛ lamɛn o tɛ ne karamɔgɔ ani ne bɛnkɛ den Sonjata karamɔgɔ an bɛ sira d'i ma n bɛ lamɛnni na an bɛ baarakɛyɔrɔ la an nana se karamɔgɔ ni ne den Ba Tarawele ka nin mɛn kan nin ma kabako kuma min bɛ nin na ani yɛlɛko kuma min bɛ nin na karamɔgɔ ko an tɛ ka tɛmɛ f'an ka jɛgɛ bɛ jiraw dɔ da nin kɛrɛfɛ o don i ka laseli kɛ awɔ sira b'i bolo ani ko karamɔgɔ dan sɔgɔ ko dan de bɛ su la dan tɛ ɲɛnama na dɛ awɔ ka kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ fo sɔsɔra juru la sɔgɔmada in na digidenw bɛ sira di karamɔgɔ ma karamɔgɔ an tulo ma jɔlen don an bɛ lamɛnni na ka d'a kan n'a ko ko n ko karamɔgɔ an b'an kɔngɔn faw de la ka wuli ka diɲɛ minɛ wa n'an y'a to yɔrɔ o yɔrɔ an b'a fɔ n ko karamɔgɔ ko an k'a fɔ ko wulibali tɛ dɛ wulibali tɛ anw bolo makititaw don nka karamɔgɔ a bɛ makiti ni fɛn bɛɛ ye fo sami na waata na o tɛ Kamɛti kuma makiti ko k'a fɔ mandenkaw ye ko boli tɛ dankɛ bilen boli banna boli yɔrɔ banna dogo yɔrɔ banna wa duntulu banna an bɛ muntulu de kan ni bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ k'u bɛ bɔ ka tiɲɛ fɔ mandenkaw ye manden mɔriw tɛ u bɛ bɔ u b'a tiɲɛ de fɔ mandenkaw ye manden dugukolo kan yan ka hɛrɛ sigi ka hɛrɛ tile ka tila k'a fɔ ko foyi bɔtɔ taara manden dugukolo kan yan